réaffirme le principe de fusion des mouvements de la CEMA en une seule entité. Mali jɛkulu marifatigi kɔrɔw MNLA n'o ye Mouvement National de Libération de l'Azawadi ye tun bɛ lajɛrɛ la kunun tɛnɛ lajɛrɛ min sen fɛ u ye wele bila marifatigi kɔrɔw bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ jamana kɔrɔnfɛ fan fɛ k'u ka fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka kɛ jɛkulu kelen ye ka bɛrɛbɛrɛli tɔn sigi sen kan lakanako o fan fɛ min kunnafoni dira MNLA ka kumalatɛmɛla Siri Agbayi ale fɛ u ka lajɛrɛ kuncɛ waati AFP ka fɔ la ni jɛkuluba saba min bɛ CMA kɔnɔ de bɛna fara ɲɔgɔn kan k'u ka kɛ jɛkuluba kelen ye min bɛna sɔn ka fangaba di u ma n'o dɔ bɛ tali kɛ politiki ko ani lakanako kan min laseliw kɛra Sala Ag Ahmed Aba fɛ AFP kunnafoni di so la n'ale ye MNLA maaba dɔ ye ni lajɛrɛ kofɔlen in tun bɛ ka kɛ Kidali Mali jamana kɔrɔnfɛ fan fɛ min daminɛna sibiridenw ka kuncɛ kunun tɛnɛ a yirala k'a fɔ ko tɔndenba caman olu de yira ni lajɛrɛ in kɛnɛ kan walasa ka se k'u ka bɛnkanw jiji n'o dɔ bɛ tali kɛ bɛn gafe la waleyali kan n'an k'a ma ko accord u y'a yira ni lajɛrɛ in sen fɛ k'a fɔ ko ni lajɛrɛ in bɛna sɔn ka ɲɛda kura wɛrɛ di u ma ka taa u ka dugudenw fan fɛ min kɛra MNLA ka jigisigi laseli dɔ ye ntɛnɛndon baw u y'a lakiri k'a fɔ ko wulikajɔ minnu bɛɛ lajɛlen bɛ senna u fɛ ko gɛlɛyaba de bɛ a baaraw kɔnɔ n'o dɔ bɛ tali kɛ bɛn la gafe la waleyali kama ko min tɛ ka bɔ a sira fɛ nin waati in na ka kɔn utukalo daminɛ waati Mali jamana ɲɛmɔgɔw tun y'a lase k'a fɔ ko jɛkulu maramafɛntigi kɔrɔ mɔgɔ 26,000 ɲɔgɔn olu de bɛna ta k'u bolo don ca la jamana kɔnɔna la ko min sigana ka bon nin waati in na ko jalaki binnen don ni bɛn gafe in kan maliden caman fɛ k'a fɔ ko gafe in kɔnɔ kumaw man ɲi wa ko siga b'a ko la k'a fɔ ko nin bɛn gafe in n'a lawaleyara ko basigi ani bɛn o bɛ na Mali jamana kɔnɔ politiki ko ani sariya ko kun kan. Bureau exécutif de la CEMA tenu les 16 et le 17 juillet 2022 à Kidal. Il engage le bureau exécutif du MNLA à entamer ce processus de fusion.